sɔgɔma foli an b'o di an lamɛnbaga cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ Bamakɔ a n'a lamini Mali kɔnɔ an mana kɛ diɲɛ fan fan kalo k'a fɔ sɔgɔlɛma radio Mandi la n'o radio fréquent 3 93.8 kunnafoni a gɔnima a sanima a bɛ di maa min fɛ Yusu Kone Yusufa Keriba Samake nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awoyi Tarawele nɛgɛ kaɲɛ 7 ka taa bila kaɲɛ 8 tɛnɛ ni ka taa gosi sibiri kunnafoni a ti kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ Keriba Isufa i ni sɔgɔma a ni sɔgɔma kori baasi tɛ basi tɛ an bɛ Ala fo ka barika da kosɛbɛ ka bɛɛ lajɛlen bisimila ko dugubila ka fisa ni ladala wuli ne tiɲɛ ye kɛn yɛrɛ radio sabanan ale kunkan bɔra an tuguni Isufa an tɛ nin dabila o bɛ nɔbɔ ko la ne tiɲɛ ye an ye kɛnɛ sɔrɔ ka bɛɛ bisimila kosɛbɛ siga t'a la radio fréquent 3 Kariba fasiri di sɔrɔ olu ye mun dama an ye minnu ye an ka jabaraninw sanfɛ kunnafoniw n'a nasira an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛra minnu seere yan'an ka mawelelen bi sɔgɔmada in na Modibo Jabi politicien musulman a ɲɛma yan'ale ka kɛnɛ sɔrɔ ninnu ye kunnafoni ye an bɛna minnu walawala dɔɔni dɔɔni bada Keriba an bɛ dugawu k'an ka jamana in ye Maliba in Ala ka jamana in sutura Ala ka jamana in bɔ juguw bolo ni sago jugu sago Ala kana jamana in to a juguw bolo abada Ala ka jamana in sama Keriba ka bɔ jago a tɔgɔ di ni sago juguw bolo Keriba jamana in Ala kana jamana in to kɔkɔ ye an bɛ dugawu k'an ka jamana ba in ye Maliba in an bɛ kalo ba min na o li hɔrɔma n'a baraka Ala a ka sutura birifani ba ni ko cɛman ka jamana in kan koyi a ko ka cilen ba alayhi salatu wassalam Keriba ale kosɔn jamana in Ala ka sutura Keriba Samake n'an ka don babu la min ye i ka dɔn k'a fɔ an fa ani an karamɔgɔ Ala ka hinɛ Elaji Fode Seydou Kone a ka denbaya bi golokasigi Mohamed Zani Kone ka taa se ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Kasimu Kone Alfuseni Kone Umaru Kone dɔgɔtɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen Mohamed Seydou fo ka se Segu ma o bi su in na wajuruba bolo dalen don kira ko k'a ɲɛfɔ silamɛw ye dɔ fɔra la dɛ bɛɛ y'i ta fɔ a la an bɛ hakililajigiw don bisu in na ka bisuba ɲɛnamaya alayhi salatu wassalam kiraba min ni Ala y'a ci adamadenw ma kiraba ka silamɛya ko f'u ɲɛna o ka bangi ni Ala sɔnna bisu in na a bɛ kɛ Tomorobugu terrain min n'a bɛ fɔ ma ko Botereni a labɛnnen don ka ɲɛ kosɛbɛ golokasigi Mohamed Zani Kone nin y'ale ka ci ye ni k'a da ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ a n'a lamini bɛɛ lajɛlen tulo kan an baw ka diɲɛ kɔnɔ Keriba Samake bada ali bi Keriba o tɛmɛnen kɔrɔ kɔ Keriba ba Awoyi Tarawele a k'i fiɲɛ bɔ an sen kɔrɔ an bi taa ka na Keriba Samake n bi n bolo bin fasiri di sɛbɛ n bolo ɲɛfɔlɔ sɔgɔmada in na an ko a ma le malien a ka bi sɔgɔmada in na boli fasiri sɛbɛnba Keriba o de ye i ka dɔn la rédaction la rédaction o tɛ maa wɛrɛ ko Yusufu Sangare ale ye ɲɛmaa ye Yusufu Sangare a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Keriba a ko an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ jamana in kɔnɔ jɛkulu min n'a sigilen don Keriba ko jamana nafolo k'a tarangira ko jamana nafolo k'a dunko juguyara ko jamana nafolo a donna wo la ko k'a sama ka bɔ koyi n'o jɛkulu tɔgɔ ko Okleyi Keriba n'a ɲɛmɔgɔya n'a bɛ mumu ni gindo bolo bi a ko ale b'a yɛrɛ ɲininka koyi min ye i ka dɔn k'a fɔ lutte contre l'enrichissement illicite a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi ou une chasse à l'homme kaba yɛrɛ ɲininkale a ko yala mumu ni gindo n'ale ye ɲɛma ye Okleyi ɲɛma ye Keriba a ko a bɛ yɔrɔ min na ko bi yala a bɛ jamana ka baara la wa ou bien a b'a yɛrɛ ka baara la Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ Okleyi ɲɛma ye a ko a ye batakiw cɛ koyi sɛbɛnw cɛ sɛbɛn minnu n'o y'a ka rapport ye ni ka taa di ayiwa Kuluba président Asimi Goïta n'ale ye camancɛ fanga ale ɲɛma
ye balaki ninnu dira a ma a ka ayiwa i kalo k'a fɔ kuruyew kɔnɔ Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye maa 9 ye Keriba ko dɛmɛ bɛ n bolo olu la bi kosɛbɛ koyi k'olu ye tiɲɛni juguw kɛ u ye nafoloba u y'a ŋanamu jamana kɔnɔ a ko nin bɛɛ lajɛlen tiɲɛ koyi nafolo min n'a kasa bi n'a bɛ t'i jɔ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ miliyari 6 a n'a kunkanfɛ Keriba a ko n'o o kɛra i ka dɔn k'a fɔ san 2000 ani san 11 ka taa gun san 2000 ani san 20 na Keriba ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko min ye o tile ye Keriba ko k'u tile u ka baaraw fɛ koyi baara min n'a kan ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ koyi Keriba maa kana bɔ maa la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi min ye i ka dɔn k'a fɔ Asimi Goyita a n'a nɔfɛmaaw ye fo ka taa se premier ministre Sogɛli Kukala Mayiga a k'olu ka wulikajɔ bi jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ nin ka tugu kɔ maaw bɛ nin ka nisɔndiya koyi k'a fɔ nin ye waleya min ye Keriba Samake a ko waleya don min n'a bɛ se ka jamana nafolo ka adamadenw sira ɲɛ ka ɲɛmaaw sira ɲɛ Keriba ko o kosɔn bi awa min ye Mumu ni Ngilo ye k'a bɛ ka waleya minnu ta Keriba ni ka ɲɛsin awa nin ko in sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ ma Keriba ko ayiwa i ka dɔn ko fili b'a la koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye Mumu ni Ngilo ye a ko a ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Bataki ci Bataki min n'a y'a ci direction régionale de structure de l'assiette et service pourvoyeur Keriba Samake o ɲɛma ma a ko maa o maa n'ale tɛmɛna e ka direction kɔnɔ yan minnu kɛra directeur régionaux ye Keriba Samake a ko n b'a fɛ i ka dɔn k'a fɔ o maa minnu tɛmɛna yan k'i k'u bɛɛ lajɛlen ka dossiers di yan koyi a directeur ko nin tɛ baasi ye dossiers a y'u labɛn ni k'u ci ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Mumu ni ma Mumu ni Ngilo a y'i sɔnni da u kan k'a fɛsɛfɛsɛ k'a ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ maa dɔ b'a la Keriba ko i ka dɔn k'a fɔ règlement ba ani o cɛ koyi o règlement min ye Keriba ko a y'a fɛsɛfɛsɛ ka taa i ka sɔrɔ maa min n'a bɛ o nɔfɛ o tɔgɔ ni maa wɛrɛ o tɔgɔ ye kelen ye u jamuw ye kelen ye Keriba k'a fɛsɛfɛsɛ k'o tigilama wele ka na a Keriba Samake ko e don wa ko ayi ko e tɛ e ne bɛ maa min kɔ e tɛ o a tɔgɔ n'a jamu ye kelen mɛ e tɛ dɛ Keriba Samake a k'i ka dɔn k'a fɔ Mumu ni Ngilo n'ale ye o tile ɲɛma ye bi a Keriba ko nin kelen ni y'a dabali ban koyi cakɛda kelen na directeur minnu tɛmɛna ale bɛ maa min kɔ o tɛ nin ye mais i ka dɔn u tɔgɔ ni u jamu Keriba k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen koyi Keriba ko o kɛra dabalima ko y'a bolo Keriba ko i ka dɔn k'a fɔ directeur national ne kan bɛ maa min ma nin kɔni a tɔgɔ ni a jamu ye nin ye mais n kan bɛ min ma o tɛ o ko kuma la ko ni e kan bɛ min ma k'i b'a sɔrɔ k'o ma tɛmɛ an ka service fɛ yan kosɛbɛ ni tɔgɔ ni jamu ye kelen ye ni e y'a tigi ɲɛ la k'a ye ko tɛ i b'a sɔrɔ o tigi ma tɛmɛ yan Keriba les sɛbɛn ko min ye Yusufu Sangare a ko nin b'a jira k'a fɔ a ko min ye sasa lɔmu ye koyi Keriba n bɛ maaw de ɲinina maaw ma n'a tɛmɛna fanga kɔnɔ ayiwa fanga min a waati Keriba Samake ni jamanadenw wulila ka bɛnbɛnbɛn da o maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ko fo n ka n tɛgɛ da bɛɛ kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ sariyasunw ye sariyasunw b'a jira k'a fɔ Mumu ni Sise Mumu ni Ngilo a k'a dɔn abadan maliyɛn bi Keriba 20 millions d'habitants ko sɔnni tɛ se ka da bɛɛ kan koyi maa o maa fana ye ɲɛmɔgɔya kɛ Keriba Samake ko sɔnni tɛ se ka da bɛɛ kan a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ Mumu ni Ngilo ye a k'a dɔn jamanaba jamana o jamana diɲɛ kɔnɔ bi Keriba ko min ye i ka dɔn k'a fɔ directeur bɛɛ ye ka taa se maa o maa ye baara kɛ administration kɔnɔ a ko bɛɛ tɛ se ka taa ka bien yira koyi a ka sɔrɔ min na a ta ye o t'o kofɔ waati bɛɛ k'a tɛ jamana kila ni Mali tɛ o min daminɛlen filɛ nin ye Keriba ko k'a lajɛ ji ɲuman don la koyi baara ɲuman don koyi mais a n'a kɛcogo a kana kɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ maaw ye maa minnu ni n t'a fɛ k'u ye ɲɛ la ni maa minnu ma kan kelen fɔ k'u to fanga kunna an ma kan kelen fɔ an ma jɛ foyi la Keriba ko waleya min n'a bɛ na ayiwa i ka dɔn k'a fɔ transition a ka baara don bɔgɔ la koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi min ye Mumu ni Ngilo ye Keriba Samake a ka wuli ka jɔ Keriba
keriba samake abe waleya min ko bi laɲini min ko a kɛ jɛlenya la a ka kɛ kɛnɛya la maa kana bɔ mala min ye min o y'o koyi fasiri an y'a sama ni ka bɔ ayiwa le maliyɛn kɔnɔ a ka bi bɔli fasiri sɛbɛnba Yusufu Sangare akita Isufa le flambeau ale ka bi bɔlen i y'a fɔ cogo min na a sɛbɛkɔrɔ kumana koyi i y'a fɔ ko min ye yuruguyurugu ɲale kɛlɛli ye a ye walawalali wɛrɛw kɛ a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na bi yuruguyurugu kɛlɛli a n'a fɔlɔlama ko sisan ko danfaraba b'u ni ɲɔgɔn cɛ san 2000 ni san 14 an ka ɲɛmɔgɔw u y'u kan di fasodenw ma k'a yira k'a fɔ ko u bɛna nin baara ye k'u bɛna a minɛn fa ko an bɛ don min na ko bi ko danfara yira ka sababu kɛ ka taa san 2000 ni san 14 na ka na bila san 2000 ni san 19 na ko fosi ma ye ka sababuya kɛ minnu ni olu ye kan ka nɔminɛliw kɛ olu yɛrɛ kɛra yuruguyurugu yɛrɛ ɲɛmaabaw ye nka an bɛ don min na i ko bi min ye an ka transition maaw ye ko u y'u cɛsiri k'u kɔkɔda ko in na koyi Isufa minɛliw kɔni bɛ ka kɛ nka fasiri y'a yira k'a fɔ ko minɛliw kɔni bɛ ka kɛ nka nɔ tɛ ka bɔ minɛliw kɔnɔna la dɛ k'i minɛ ka t'i bila ten kiiri tɛ ka kɛ Isufa ko o kan ka dabila dɛ ni min minɛna ko ka kiiri kan ka tigɛ ko n'i y'a jateminɛ Sumelu Bube Mayiga Fili Sisoko Mamadu Kamara fo ka taa se maa caman wɛrɛw ma Isufa ko olu bɛ bolola ko u ka kiiri k'u ka a lajɛ k'u ka kiiriw tigɛ walasa baara tɔw an bɛ se ka hakililatigɛ sɔrɔ ni u minɛna k'u bila kiiri ma tigɛ ko fasodenw b'a bila u kunna ko nin ye ka an hakili bɔrɔ ye koyi k'u minɛ ka t'u bila yen wagati dɔ mana se ka tila k'u bila jɛkulu min bɛ yen n'ale bɛ wele ko M5 k'ale kɔni ye o de sɛbɛkɔrɔ fɔ ko ye wa ale nisɔndiyalen don ka sababuya kɛ nin yuruguyurugu in ni a kɛra sisan sini ma i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an na jamanakuntigi ɲɛnama sɔrɔ an na baarakɛla ɲɛnamaw sɔrɔ kun kɔnɔna la fasiri y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn minnu kɔni dilen filɛ nin ye k'a sɛbɛn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka walawala ko ye ka sababu kɛ faso in a foroba fɛn camanba de talen don yuruguyurugu sira fɛ o caman bɛ yen tɛgɛ bɛ se ka da olu kan koyi dutɛrɛnw bɛ o la nafolomugu bɛ o la so jɔlen bɛ o la i n'a fɔ so suguya caman ninnu bɛɛ lajɛlen nafolomugu kasabiw de donnen don o da fɛ wa ni kɛlɛ in ni a ji jara ko a bɛ sɔrɔ koyi fasiri y'a yira k'a fɔ ko minnu fana bɛ ka minɛ nin ye nansarakan na fasiri y'a fɔ yan kosɛbɛ ko on ne vole pas seul dans la fonction publique minnu bɛ sunyalikɛla nin ye ani minnu nɔ minɛlen don nin ye Isufa k'u kelen tɛ ka sababu kɛ o kelen tɛ se k'a kɛ u kɛ o kɛ k'a kɛ u n'u jɛɲɔgɔn dɔ de don koyi k'u ka olu fana lajɛ koyi minnu ni olu minɛlen don k'u baarakɛɲɔgɔnw k'olu fɛsɛfɛsɛ ko n'i y'a sɛgɛsɛgɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman wɛrɛ bɛ se ka minɛ olu nɔfɛ i b'a sɔrɔ o dugumamɔgɔ dɔw yɛrɛ ka sunyali yuruguyurugu o fanga ka bon ni mɔgɔ tɔgɔfɔlenw t'a ye ko n'i y'a jateminɛ contrôleur financier bɛ yen fo ka taa se baarakɛla misɛnninw ma minnu ni olu bolo bɛ kɛsu la comptable b'o la Isufa ko ninnu na ɲɔgɔnnaw ko u kan ka nɔ minɛ dɛ Sogɛli Kokala Mayiga a bɛ baara min na nin ye k'u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ti maa to yen n'u ma ɲɛ k'u ti maa to yen u kana kɛ ɲɛmɔgɔ dɔrɔn minɛli ye dɛ ni ɲɛmɔgɔ minɛra kiiri ka tigɛ ni kiiri tigɛra da bɛ se ka se mɔgɔ wɛrɛw tɔgɔ ma maa wɛrɛ minnu ni olu bɛ se ka nɔ minɛ fasiri an y'a bɔ le flambeau ka bi bɔlen kɔnɔ Keriba babu ɲana Keriba dɔwɛrɛ tɛ senna nin waati in na yurugu kɛlɛ kɔ Keriba Samake Aziridi sɛbɛ min bolo yɛlɛma lasirɛn a ka bi bɔli fasiri sɛbɛn ma dugu fana Keyita a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Keriba a ko maliyɛn k'an ka kɛkun kojugu ka kɛkun fo ka taa an nalo a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Keriba a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ yurugu kɛlɛli ale bunna kun kan min ye o kelen ye a kɛlen ka wuli k'a jɔ bi ni k'a ɲɛsin ayiwa i ka dɔn k'a fɔ jamana marabagaw ma koyi Keriba Samake a ko min ye minisiri kɔrɔ dɔ ye a ma tɔgɔ bila koyi Keriba k'ale i ka dɔn k'a fɔ ɲɛsin na a ma min kɛ k'a ye k'a fɔ a ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ nafolo bunna kun kan Keriba a ka mugu o ka ca ni a ka sɔrɔ ye koyi Keriba Bazirili sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye nin minisiri kofɔta ye a ko min i ka dɔn k'a fɔ Keriba jateminɛ kɛra k'a ye k'a fɔ ale
tile bɛ yɔrɔ min na i ko bi keriba san kelen kɔnɔ min ye marisi kalo ayiwa ka taa se janvier ma n'a bɛ fɔ ma ko san 2000 ani san 21 keriba u y'ale ka sɔrɔtaw ni ka a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka jate ka na ye i ka dɔn k'a fɔ nin kamalen ministre kofɔta in keriba a ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen a tɛ tɛmɛ i ka dɔn k'a fɔ miliyɔn ayiwa i ka dɔn k'a fɔ 65 bɔ ɲɔgɔn ko kan koyi keriba Samake nin kalo damadɔ in kɔnɔ keriba ka na ye awa a ye min taraki k'a fara ɲɔgɔn kan keriba o kalo damadɔ kɔnɔ keriba Samake min ye janvier ayiwa i ka dɔn k'a fɔ mai kalo ayiwa 2014 ka taa bila janvier 2020 la keriba ko a ka sɔrɔ ayiwa a ka sara ani a ka indemnité a kan ka fɛn fɛn sɔrɔ n'o ye a ka ministeriya bunakun kan keriba ko a man ka miliyɔn 60 ani miliyɔn 5 bɔ ɲɔgɔn ko keriba kana ye o waati kelen kɔnɔ keriba Samake a yɛrɛ ye min yurugu min n'a y'a dépenser o tɛ dɛ min maralen bɛ a yɛrɛ n'a denw tɔgɔ la k'o bɛ t'i jɔ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ miliyɔn 400 ani kunkan fɛnna koyi keriba kana ye o waati kelen kɔnɔ a ka ministeriya waati kelen kɔnɔ keriba Samake min ye i ka dɔn k'a fɔ du belebele étage yɛrɛ koyi o 3 bɔ ɲɔgɔn ko keriba a y'o jɔ ko ban parcelle min b'a bolo keriba o bɛ kɛ 51 keriba Samake a kɛlen k'o tila a denw tɔgɔw n'u ayiwa i ka dɔn k'a fɔ a ka maramamɔgɔw tɔgɔ la koyi fo ka taa se minɛruw ma keriba ko fɛsɛfɛsɛli dara kan keriba ka na ye nin ministre kofɔta in keriba a ka sɔrɔ keriba ani a bɛ min dun keriba ko u ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjɛla ani baji cɛ ɲininka tɔ min a la k'e ka sɔrɔ a bɛ bɛn joli ma keriba i ka dɔn ka maliyɛn ka kɛ kojugu koyi a taara dossier labɛn ka papier labɛn ni k'a jira k'a fɔ ale ka banque la bi ale kunkun na ɲɛɲɛ ko a tɛ tɛmɛ i ka dɔn k'a fɔ 25 000 o keriba o tile kɛ ko e ministre tɔ e ye dunkojuguba kɛ jamana kɔnɔ ka na keriba ko ka fɛsɛfɛsɛli da nɔfɛ o kɔni o kan ka kɛ enquête nana da ka fɛsɛfɛsɛli da keriba min nana y'a kɔfɛ keriba ko bɛ t'i jɔ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ miliyɔn 500 ani buruburu la koyi a y'o bɔ min 25 000 bɛ taa kɛ miliyɔn 500 o kɛra o ye a ye nin bɔ min keriba ale kɔnɔ sa ko n'a ye papier di ko y'a bannen ye quoi ni ko ni ne bɛ n bolo ni ne ye n ta ye o y'a bannen ye kosɛbɛ o bɛ montant k'o da yen dɔrɔn ko k'a ye déclaration kɛ kosɛbɛ keriba fɛsɛfɛsɛliw dara ka na ye nin ministre kofɔta keriba a ka baara ye mun de ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ jamana in kɔnɔ keriba ni fanga dira min ma kaban o de kɔnɔ sa ko budget min n'a bɛ voter ko ministère kan ka baara kɛ n'o ye keriba ale ta de o ye koyi kosɛbɛ dafu directeur o bɛɛ b'a ta ale ka damanda de ma a ka d'a ye k'a tila cogo min a bɛ tila ten keriba Samake ninnu ye dɛgdigi an ka jamana in na koyi parce que les sɛbɛn ko keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko o kile ka nin wulikajɔ in kɔnɔ keriba ko an ka jamana marabakɔrɔw keriba ko u bɛ ka bɔ ni ayiwa sɛbɛnw ye sɛbɛn minnu n'u b'a jira k'a fɔ keriba Samake ko n'i y'a ta k'a lajɛ directeur dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ka papier yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka taa ye ko dɔ wɛrɛ t'u ka banque la koyi 5 000 francs ka kiwa fo ka taa nalo to ye sa wa a bɛ ɲɛdɔn tɔntɛgɛla tɛ minnu tɔntɛgɛla k'i ka dɔn o papier minnu sera o kile la o de ye ninnu na wuli koyi e ka papier yɛrɛ bɛɛ lajɛlen e ka banque 25 000 francs de bɛ yen 5 000 francs de bɛ yen 10 000 francs 15 000 keriba ko an ka ɲɛɲini nin ye ko dogo ta ye keriba kana fɛsɛfɛsɛliw bolo da ka ye i ka dɔn k'a fɔ ni ministre kofɔta ninnu awa waati min n'u y'o kɛ fanga la ani o bɛ i ka dɔn k'a fɔ bolola ɲininkali bɛ dala waati min keriba olu ma jɛnya ɲɔgɔn na koyi ka na ye e ka compte bɛɛ lajɛlen 25 000 ninnu bɛ mɔgɔ filɛ la tɔ ye sa n'o wa ko sa ne ye papier bɔ dɔrɔn ko y'a bannen ye ɲininkali t'a kɔfɛ keriba a ko tɛgɛ bɛ da ninnu bɛɛ lajɛlen kan koyi
min ye nin wulikajɔ ye bi k'a ti dabila abadan fo ka ninnu bɛɛ lajɛlen k'a fɛsɛfɛsɛ k'a kow lajɛya jamanadenw ka ayiwa ɲɛta sɔrɔ a la Fadili an y'a sama ni ka bɔ sirani kɔnɔ a ka bi bɔli dugu fara Kante an ka foli b'a ye Keriba Samake ale bi an bɛ to sirani kɔnɔ parce que Sɛbɛ a ko nin ye waleya ye waleya min n'ale bɛ lakana baliya ko fɔ an ka jamana kɔnɔ bi a b'a yɛrɛ ɲininka ko ye parce que Sɛbɛnba ale bi dugu fara Keyita ko k'an ka taa Mɛdinɛkura Mɛdinɛkura a ko nin kɛra waleya ye waleya min n'a ye ayiwa jamanadenw nabɔ ko ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye dimanche don octobre kalo tile 10 Keriba ko a kɛra mili waati min ye i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ kura Keriba ko i ka dɔn k'a fɔ an balimamuso dɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko Mado ko a nana ayiwa i ka dɔn k'a fɔ bitigida min n'o bɛ ayiwa étage ba dɔ dugu ma ka na k'a mobili gare ko ye Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ayiwa olu ka dumunikɛyɔrɔ don o yɔrɔ ye ko ye Keriba Samake min ka sandwich commandé o ko commandé ko ma bɛn ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Cissé ma ko ye Cissé Diallo monsieur Cissé ko ma bɛn o ma Keriba Samake a ko madamu i ka mobili a ta ka bɔ nin yɔrɔ in na yan muso ko ne ka mobili kɔni tɛ bɔ yan dɛ anw bɛna an ka dumuni kɛ ne ka taa Keriba fanɛni banɛni yala a fɔ cɛnin kun falen don wa ko ɲininkali b'a da fɛ koyi Keriba Samake nɛnini o nɛnini a ta ka bɔ n fa ka étage jukɔrɔ Keriba a ta ka bɔ an ka da la Keriba o kuma nana wulata ka wula ka taa fo ni maa fila u ye nɛnini juguw siri ɲɔgɔn kan koyi min ye ayiwa cɛnin kɔfɔta ɲɛ sa a donna fadu yɛrɛ kɔnɔ Keriba ka taa murubala bɔ koyi maaw donn'u ni ɲɔgɔn cɛ o ma bɛn a ma min kɛ a yɛlɛnna fa yɛrɛ ka étage sanfɛ sa ni ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ maramafɛn girin dɔ ta ka muso kuncɛ lajɛ Keriba k'a bila ka jigin ka dɔn ko muso binna Keriba Samake foyi tɛ nin kɛ dɔrɔn Ala k'an kisi walahi ami denmisɛnninw ka min fɛ Keriba a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ population ye o ko i ka dɔn k'a fɔ e fa ye waritigi ye koyi tiɲɛ don aw ka étage don mais nin ko sugu an bɛ nin lakana nin tɛ k'anw mara yan koyi k'i yɛrɛ ka jugement kɛ Keriba population wulila nɔfɛ a biyalta ka na ye sa ayiwa i ka dɔn k'a fɔ cɛkɔrɔba ayiwa denjugu fa a n'a ba Keriba olu bɛ denjugu kɔ don hali sa tuguni ko ye ka denjugu k'a digidi ka don n'a ye wonu kɔnɔ ni ka taa mara soju la ko na anw m'a labɔ étage an b'a ca nɔfɛ ko ye Keriba Samake maa hakilima dɔw don jɔra sa ni ka ayiwa i ka dɔn fɔ 3e arrondissement k'olu wele olu nana Keriba ni ka denjugu in k'a sama ka bɔ n'a ye ɲininkaliw fɛsɛfɛsɛla la a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ye muso yɛrɛ de commanda ale Keriba Samake a ko bi an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a ko a bɛ 3e arrondissement na koyi olu ye ayiwa jateminɛ ni fɛnw k'a la sa 72 heures après tile 3 kɔfɛ Keriba k'a bila ka taa kasobonba la a k'a ka jugement kɔnɔ mandat de dépôt ko kiiri mana kɛ min ye o na ɲɛfɔ waritigi tɛ yen n sago kɛ o t'o ye sa Fadili an y'a sama ne ka bɔ sirani kɔnɔ a ka bi bɔli dugu fana Keyita ba Awoyi Tarawele